Demandez aux populations togolaises, les Togolaises et les Togolais lambda. Si le Togo veut rentrer dans l'AES, je vous dirais qu'ils vous diront oui. Les peuples ni aw ye Togo jamanadenw ɲininga ni u b'a fɛ ka don AES kɔnɔ ka jaabi bɛna aw dabali ban sabula u b'a fɔ ye ko awɔ. Robert Duse, Togo kɔkankow minisiri ale y'i kanbɔ ni o de ye a ɲiningalen n'o y'a sɔrɔ a ka jamana b'a fɛ ka don AES kɔnɔ o kɛra Vox Africa jabaraniso sanfɛ. Hakili jiginna Mali, Niger ni Burkina Faso ni o ye AES jamana sabaw ye olu tun y'u kanbɔ san 2024 janvier kalo la tu tun b'a fɛ ka bɔ CEDEAO jɛkulu kɔnɔna la. Togo jamana ɲɛma fɔ Ɲasingbe ale mun bɛ fanga la kabini san 2005 a facɛ fatulen kɔ ale ni Senegal jamana ɲɛma sugandira CEDEAO jamanaw fɛ walasa ka se ka kumaɲɔgɔnyaw bila sen ka CEDEAO ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni AES jamanaw sera ka u ni Togo kɔni cɛ sinsin o bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni jamana saba minnu datugulen don ni kɔgɔji tɛ u bolo ka se ka kɔgɔji sira dayɛlɛ u ye cogo min na u ka se k'u ka sanni ani feere tɔ sankɔrɔta.